ale tile kɔnɔntɔn ye bi ye san 2026 bi kibaruyaw bɛna na taa n'an ye turikikaw fɛ yen an ka minisiri bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ale bɛ taama la ye min ye Sadio Kamara ye wɔlɔfɔw ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ ale y'o bisimila baabu ye tali kɛ bɛn ni keleyako kuma na Mali kɔnɔ kibaruyaw fana bɛ yen an bɛ taa Tɔnbukutukaw fɛ yen ka taa Gawo min ye conseiller minisiri fana ye o kɛra kunungo an n'an da don o la o y'an ka saraba ye bibi na an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye samiya labɛn bɛ sen na sigidaw fana na mɔgɔw bɛ k'u labɛn yaasa u bɛ se ka samiya baaraw kɛ cogo min na nin y'an ka kuma la kumabaw ye sɔɔni sabanan na mun walawala Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ sɔgɔmada in na an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin an ka maa kɛrɛnkɛrɛnnenw ma minnu bɛ an lamɛn su ani tile waati bɛɛ lajɛlen Jaba Sidibe ale bɛ o la ni a bɛ Sarilakaw ka sigi la min ye Jalafarakaw ka maire Seydou Sako maire Sɛngɛbali Ɲinɛbali wulikajɔ ni cɛsiri yaasa ka se ka dugudenw lafiya an b'a fɔ a ka baara kɛcogo ɲuman na maire kɔrɔ n'o ye Siriman Bacili ye commune 4nan maire an b'a fana fo ka ba i b'a fɔ mairie de district kɔnɔna na ni Sori Kɛmɛso ka taa ma maa minnu sɔgɔlen don an na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faramanakaw fɛ yen Mali ale ni Burukina dancɛla ka foli ta ka ɲɛsin ma n'o ye Wolomasiri tabaw ye Mali ka fan ale ni Burukina ka fan k'u bɛɛ lajɛlen fo su ani tile u sɔgɔlen don jaani na ka se ka kibaruyaw olu sɔrɔ dugubila fisa laadaw ye alamisa an b'an ka baabu daminɛ ni kuma dilen mɔgɔw ma bi an y'an balimakɛ dɔ sɔrɔ ka bɔ Kati ale bɛ Kati dafɛ dugu dɔ la nka a y'a jira k'a fɔ ko degun bɛ olu kan degun sugu jumɛn b'u kan o ye k'a jira sa k'a fɔ péage minnu bɛ yen baara bɛ kɛ cogo min na yen o degun b'u kan an bɛ taa Kati sisan an balimakɛ an ka jɛ ka ale ka laseliw lamɛn. Hakilila dɔɔni bɛ fɛ ka ɲɛfɔ i ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka péage ninnu na Kasum an burusi kɔnɔ mɔgɔw n'an bɛ bɔ kungo kɔnɔ ka na awa duguba ninnu kɔnɔ parce que ne sigiyɔrɔ bɛnnen don Kati ma awa o péage ninnu na i b'a sɔrɔ an caman bɛ yen k'a dɔn nin ye mobili taga sira ye nin ye mototigiw taga sira an caman t'olu dɔn kosɛbɛ k'a sɔrɔ an bɛna awa an b'an ɲɛsin ka taa yɔrɔ la an tɛ yɔrɔ mun si dɔn Kasum n'an nana se o yɔrɔ la Kasum polisiw b'an fiyɛ fiyɛli ta la kojugu ye i bɛ minɛ ka jɔ kɛrɛfɛ k'i kɛ wari sara i tɛ fɛn min si dɔn k'a sɔrɔ dɔw bɛ na walahi Kasum u bɛ na ale ordonnance de b'u bolo banabaatɔ b'u kɔ u bɛ na fura san dɔw bɛ na u ka nakɔ dɔrɔmɛ warinin b'u bolo u bɛ na ale fɛn si san u bɛ taa fɛn dɔ kɛ ni polisikaw minɛ ka jɔ kɛrɛfɛ k'o kɛ wari sara parce que k'o filila ka taa sira fɛ sira min ye mɔbiliw taga sira ye a dun t'a dɔn ka fɔ jɔn kan k'a bɔ fili la jɔn kan k'a bɔ fili la Kasum ɲininkali bɛ yen i tɛ fɛn min si dɔn n'i nana ne bolo olu minnu ye faamaw ye jamana faamaw ye awa an jigi b'olu mun kan n'olu kan ka se k'a fɔ a karisa taga yan tan yan ne bolo u kan ka awa sira yira la a karisa nin ye tɛmɛ sira ye awa taa nin fɛ o ka fisa awa i k'a tigi minɛ k'a lasigi ko f'a kɛ nin sara du bɛ waati k'u bolo ye dɛ ka moto tile bɔlen don c'est tout ye n'i y'a da ne kɔni ma tiɲɛna nin hakilina sugu ninnu u kɛ sira yira mɔgɔ ninnu na hali n'u t'a dɔn i k'i ka jamanadenya i ka jamanaden sɛbɛya yira a tigi la a karisa nin ye sira ye bɔ nin ye désormais du siɲɛ wɛrɛ n'i nana n'i tɛmɛna yan fɛ an bɛ ɲangi dɛ i y'o k'an burusi kɔnɔ mɔgɔ la an bɛ siran mɛ n'e minɛna k'i lajɔ k'i ka wari sara ka sɔrɔ mɔgɔ tɔɔrɔ ni jamana bɛ se ka kamera bila yɔrɔ ninnu na ka fɛn ninnu si waleya minnu bɛ kɛ awa a bɛ bɔ fɛn caman kalama péage ninnu na surtout faamaw minnu sigilen don k'u ka an lakana o péagew la ka sɔrɔ waleya vraiment a bɛ ne ni degun n b'a ye a bɛ kɛ an balimaw la tiɲɛ yɛrɛ ka d'a la a man n'a ye n'i ko i tɛ se ka kuma na i t'a da yeli ye mɛ se t'i ye ka kuma a kuma fɔyɔrɔ b'a la n bɛna olu yɛrɛ ta ka taa intervention k'olu fan fɛ tɛ kelen ye
o de y'a to n bɛ bɔ ka nin ɲɛf'i ɲɛna awa ni bɛ se ka a kuma layɛlɛn ɲɛmɔgɔw ko ko dɔ kalama ko ninnu na walahi n'u ye caméra de surveillance bila yɔrɔ ninnu na waleya mun bɛ ka kɛ hali mobili baarakɛlaw n'u cɛ awa mototigiw n'u cɛ u bɔ ko caman kalama n'u bɛ se ka jateminɛ kɛ ko ninnu na a bɛ diya n ye to bɔ ka sɔlɔ mɔgɔ kɔnɔ. N'an bɔra Kati an bɛ segin ka na min ye Mali kɔrɔnfɛ fan fɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kabi kuma jan Mali kɔrɔnfɛ fan fɛ wulikajɔ ni cɛsiri kɛra maaw fɛ maa minnu bɛ yen n'u ye marifa ta ko fɔ ka Mali yɛrɛ boso k'a tila k'a tɔnɔmada k'a kɛ olu sago ye fɛɛrɛ caman sigira sen kan yaasa jɛkulu mɔgɔ minnu bɛ se ka don hukumu kɔnɔna na hukumu b'a to bɛɛ ni kelenya bɛ sabati nka o bɛɛ n'a ta halisa o jɛkulu kelen maaw u wulilen don k'u jɔ kɛlen ka taa dɛmɛbaaw ɲini bɛɛ lajɛlen bɛ hakili b'a la k'a fɔ waati min na a kun ka gɛlɛn kosɛbɛ u yɛrɛ tun ye don dɔ ta n'o ye awiri kalo tile 6 k'u b'o ɲɛnamaya k'o kɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ye nin waati in na sa a yira k'a fɔ ko waleya in san 7 kɔnɔ Mali kɔrɔnfɛ fan fɛ o tun bɛ taa jɛrɛn kɛ jɛrɛn bɛ tali kɛ mun na min ye MINUSMA mɔgɔw ye farafinna jɛkulu minnu bɛ yan farajɛla jɛkulu minnu bɛ yan bolokati jɛkulu minnu bɛ yan bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa fara u kan ka don in ɲɛnamaya a san 14 ye nin ye waleya in u ma ɲinɛ a kɔ sabula bɛɛ lajɛlen hakili b'a la k'a fɔ nin waati laban in na Elhaji Gamu ni ale ye Kidali gouverneur ye a ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka baaraw kɛ ka fara wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa kan n'o o ye colonel Atayɛri Mayiga ye yaasa dugujukɔrɔmugu minnu bɛ yen Kidali yɛrɛ n'a mɔrabolo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min nka a bɛɛ n'a ta nin jɛkulu mɔgɔw n'u kati jalen don kaki ko fo olu ka a yira maliyɛnw na k'a fɔ ko olu bɛ se ka ko dɔ sigi sen kan o hukumu de kɔnɔna na sa a nana ye k'a fɔ ko min ye san 14 na n'o ye don in ye u y'a kɛ wulikajɔ ni cɛsiri ye nka Zeta min ye maaw dabali b'a ko la kosɛbɛ o ye k'a fɔ Mali kɔrɔnfɛ fan fɛ u taara jɛrɛ fan o fan na maa t'a dɔn yɔrɔ kelen min don fɔlɔ o filanan mun ye bɔlɔlɔsiraw kɔni fɛ u ye jaw yira ka maanifin dɔw yira minnu bɛ ka don in ka nisɔndiya a don sigilen sen kan nka kabakoma yɔrɔ kɛra min ye lakɔlɔsilikɛlaw ye min ye a la k'a fɔ ko y'a la kabakoma yɔrɔ ye o ye k'a fɔ ko min ye Ikɛrɛnikaw olu ka drapeau yera kɛnɛ in kan u ma da o ma dɛ cɛkulu marifatigi minnu bɛ yen n'olu ko ko fo ka Mali boso ka Mali tila n'olu ye wulikajɔ kɛ nin kɔsa in na a yera k'a fɔ drapeau in bɛ olu bolo olu yɛrɛ ye kuma ta k'a fɔ kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen na Ikɛrɛni ko k'a fɔ a ka dɛmɛ na bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na nin ja ni nin fɛn minnu filɛ nin ye ka yira nin ye bi Mali tɛna sɔnni ma Mali tɛna jɛni ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ bɛ sen na wa min ye Mali ɲɛmaaw ye ani AES ɲɛmaaw ye u y'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko Ikɛrɛni a bɛ bɛnbɛn na o misaliw camanba de yirala don tɛmɛnenw na wa bi fana nin waleya min filɛ sen na nin ye a bɛna na sigana don maa caman kunkolo la ka kɛ ni Ikɛrɛni a ka wulikajɔw ye ka ɲɛsin cɛncɛn fo ka jamanaw ma sabula jaw yirala ja minnu na a yɛrɛ ka bunatigɛ bɛ a la kumakanw bɛ fɔ a bɛ tanu a bɛ ladɔn k'a yira k'a fɔ ko a n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo maa caman bolo bi nin ko minnu filɛ sen na nin ye Mali ye nin kɔ AES jamanaw y'u kɔ wulikajɔw bɛ sen na nka ka nin kɛ tancogo la ka bɛn ni nin don in ye o ye kabakoma ko ye sabula bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Mali gouvernement a wulilen don k'i jɔ Bamajɔ y'u ka wale kɛlɛli la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ su ani tile nin waleya min filɛ nin ye fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ a la sabula gouvernement kalekan don maliden bɛ yɔrɔ yɔrɔ basigi ni lafiya kana minnu b'a fɛ ka bɛn ka na u ka se ka marifa bila u kana ka bɛn sɛgɛrɛ kan nka u bɛ ka min kɛ nin ye Ikɛrɛni sen donni b'a a la o de y'a ko la ko kura ye sabula jɛkulu minnu filɛ nin ye u yɛrɛ bɛɛ y'a ye k'a fɔ nin waati laban na u ka minɛnw caman minɛna armée yɛrɛ bɛ k'i se sugu bɛɛ kɛ nka k'a ye k'a fɔ ko jamana bɛ yen jamana yɛrɛma hɔrɔnyaw kɛlen k'o lakodɔn ko kɛlen ka wulikajɔ kɛ ka tɛmɛ ninnu fɛ ka tugu u kɔ o de ye maaw gaw kɔnɔna na wa bɛɛ lajɛlen y'a yira sisan k'a fɔ gouvernement ye fɛn o fɛn fɔ ka ɲɛsin Ikɛrɛni ma jalakili fɛn fɛn taara ka ɲɛsin Ikɛrɛni ma a si tɛ nkalon ye sabula nin sɛbɛn in o b'o dan ɲɛnamaya n'an bɔra yen wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye Baro kɛlɛtigi ye ale ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ wulikajɔ ni baara min bɛ sen na o bɛ ka to sen na hali bi o de la sa jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw kilomɛtiri 7 Sofara Masuruna na min ye Moti marabolo kɔnɔna na u y'olu kɔni bɔ baara la pewu wulikajɔ in a kɛra basigi ni lafiya kɔnɔna na yaasa min ye armée ka baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na dugudenw sa k'a ɲininen fɛ ko hakililaw tigɛ pewu wolomasiri tabaw ka baara u bɛna to a kɛcogo la min ye jamanadenw ye olu ka lakanaw bɛ sigi maa o maa bɛ yen nɔ sa n'o ye Bamati jɛkulu ye o marifa bɛ i bolo i na ɲini k'i bɔ baara la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ
an sɔngɔkaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko min ye dugulen dɔ kɔni ye o nana bi olu kan min ye kusumuni n'o ye gun dɔ ye jɛkulu marifatigi la kodɔnbali dɔ taara bi olu ka u ka duguni kɔnɔna na n'o ye gun kɔnɔ gun in ye a bɛ bura ale masudɔnna kabini dɔgɔkun tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 23 waati kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko bamati jɛkulu kɔni ye maa 4 ye u nana kurun de la u nana bi maa minnu ka sa mɔgɔ 5 y'o jogi 2 kɔni olu ta juguyara kosɛbɛ olu taara ka na taa n'u ye an sɔngɔ dɔgɔtɔrɔso la dugutigi ale ka kankɔrɔsigi dɔ n'o ye Alasani Useni ye u y'o ta ka taa n'o ye bamati jɛkulu ninnu kɔni ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka tila ka 5 don fiɲɛ na sa maa 1 kɔni fatura ko in senfɛ sibiri don ka dugu jɛ kari la Gabiro komini fana kɔnɔna na jɛkulu marifatigiw tun bɛ munumunu salo la yen fan fɛ Gawo marabolo la min ye an sɔngɔ ale kɔnɔna na Tumutukaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ye layidu di layidu min n'u bɛ k'a timɛ bi sabula wolomasiri taba bɔra ka baara min kɛ avril kalo tile fɔlɔ ka na sa tile 3 ma n'u ye yɔrɔ caman kɛ Bita Gugu Lerneb ale na razɛrɛma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Tumutukaw ko ko olu yɛrɛ ka laɲini don sabula o y'a yira k'a fɔ kuma caman ni dugudenw sɔnna ka kibaruya sanuman di wolomasiri tabaw ma a bɛ baara nɔgɔya u bolo wa Tumutukadenw y'a yira fana k'a fɔ ko olu bɛ fɛn o fɛn bi o ye basigi ni lafiya ye dugudenw yɛrɛ bɛ se cogo min na ka bɛn ni kelenya sinsin o y'a yira sa k'a fɔ ko armée yɛrɛ wuli ka dɔnba min kɛ nin senfɛ tajiw minɛna maramafɛnw minɛna motɛriw minɛna min ye moto kura olu caman minɛna u yɛrɛ ɲɛ a ye sɛgɛsɛgɛli bɛ senna hali bi yaasa ka se ka ko in ɲɛdɔn sabula a yirala ka fɔ sa ko min ye bolimafɛn ninnu ni minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ye u kɔni nana Moritani de fɛ nka u tun bɛ ka taa n'u ye Tamarasɛtikaw fɛ yen yanni u ka t'u tila jɛkulu marifatigi minnu bɛ Mali juguya la ka taa di olu ma Bankasikaw fɛ yen nin waati na min ye ɲɔ ye ko o sɔngɔ jiginna Bankasi kosɛbɛ ɲɔ sɔngɔ jiginni hukumu kɔnɔna na min ye saga kɔni o sɔngɔ yɛlɛlen don n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ sangilo bɔrɔ ɲɔ na o tun bɛ feere u ma 3,800 bi ale nana kɛ 3,300 ye u y'a yira sa k'a fɔ ko kalo tɛmɛnen kɔnɔna o y'a sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔna na dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko min kɔni sɔngɔ yɛlɛlen don bi wa n'a ti ye sugu la fiyewu o ye saga ye o kɛlen don k'u kamana gan kosɛbɛ sabula min ye saga dilaw ni saga feerelaw ni saga maralaw ye olu yɛrɛ tɛ ka ye ɲɛna nin waati na Bankasi n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Sangaw fɛ yen kɔmasegin baara kɛra kɔmasegin baara min bɛ tali kɛ kalanso ale ni nakɔ baaraw bilali sen kan min ye kɔmasegin ye sa u ka komini minnu bɛ yen n'o ye Suruntumunakaw ye ka se Kaba ma ale ni Kaɲɛge Waki olu bɛɛ lajɛlen nana baara in na avril kalo tile 3 san yɛrɛ kɔnɔna na dɛrɛ kɛra sababu ye sa kalan min kɛra n'o ye kalansow ye nakɔ sɛnɛ kalansow ye fɛnw olu la olu kɛlɛli la an ka jamanaw kɔnɔ halisa Gawokaw fɛ yen bɛn ani kelenya k'o sinsin kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Gawo ye o baara sigira sen kan avril kalo tile 7 jɛkulu min bɛ yen n'o y'u yɛrɛ ka conseil régional ye ale de kɔni maa falenw caman fara ɲɔgɔn kan Gawo kɔnɔna na kunnafonidilaw yaasa ka hakili jagabɔ kɛ bɛn ni kelenya bɛ sinsin cogo min ɲɔgɔn lamɛn ani ɲɔgɔn faamu k'o sigi sen kan Bunnamukaw fɛ yen maa minnu bɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen na ni bin dara kɛ olu ka u ka dugu kɔnɔna na n'o ye Bɛdojikaw ye Bɛdojikaw olu kɔni nana kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ Bunnamu kɔnɔna na kalo tile 7 sa a yirala sa k'a fɔ sa ko donbolo taara ka di u ma min ye balow ye olu kɔfɛ sa sefa wari kɔni 40,000 o taara ka di u ma dugu minnu don sa o ye Bɛjodi ye ale ni Jideme ka bɔ Bunnamu marabolo kɔnɔna na maa 126 olu de kɔni u sigiyɔrɔ bila nin waati na sabula u ka yɔrɔ kɔni bin taara ko ka jɛkulu marifatigiw fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen maa kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ in kɔni na kɔni maaw ni tora ko in senfɛ wa min ye maa caman ye olu bololaminɛw tiɲɛna o de la to sa u ye sigiyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen to yen pewu ka n'u wakiliw kɛ nin waati na Bunnamu ale kɔnɔna ye fana an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na sa conseil des ministres ale baabu o kɔnɔna na conseil des ministres a y'a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ kunun o kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaya tun bɛ tɛna Daramɛ Asimi Goyita bolo baaraw kɛnɛ ka sa ɲɛbila sariyaw u y'olu dɔ ta ministres ka baara kɛnɛ ni baara bolodala u y'olu fɔ ka kɛ ni sariyaw ye sa sariya minnu bolo ɲɔgɔnma bɛ an ka jamana kɔnɔ Mali ministre min bɛ n'o b'an ka jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɔgɔn ko kunna ale y'a yira sa ko jɛkuluba min bɛ yen n'a fɔ ma ko association internationale de développement k'olu ye sefa wari miliyari 83 di miliyɔn 437 ba 730 ani dɔrɔmɛ 80 ko u y'o di an ka jamana ala mun kɛ sa o ye sa ka se ka min ye maaw ka baarakɛyɔrɔ kɛnɛya baarakɛyɔrɔ faso yɛrɛ kɛlen don ka fɛn minnu sigi sen kan n'o bɛ se ka kɛ fura tali ye ka di mɔgɔw ma fu la
kɛnɛya ko ta nasira fɛ sifinw muso ani denw musaka in bɛɛ lajɛlen fana a bɛna tali kɛ fana dɔgɔtɔrɔsow bɛ se ka dɛmɛli kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kalansow ye olu fana sen bɛ a la yaasa wari in bɛ se ka don la cogo min Ablaye Diop ale ye o laseli kɛ minisiri min bɛ n'o bɛ baara ni baaradege kunna ale ye ɲɛfɔli kɛ sa ko ɲɛbila sariya sɛbɛn kɔni bɛna na taa nin waati in na baara ni baaradege minisiri tun ye laseli kɛ marisi kalo tile 18 ka ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni u yɛrɛ ka baara kɛcogo ye an'u ka baara bolodacogo ye baarakɛlaw bɛ se ka baara dayɛlɛ u yɛrɛ ye cogo min na maaw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na san 2026 ka taa se san 2030 ma sa u y'a yira sa ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan a bɛna to sɔnni a bɛna don musolakaw ye min ye kamalenninw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u tɔgɔla baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ani dɛmɛ min na ta ka ɲɛsin u ma min ye sɛbɛn ye sa a kɔni kɛ kun ye nin waati in na kɛnyɛrɛye tigilamaw ale ni maa minnu bɛ n'u b'a fɛ ka baara sigi u yɛrɛ tɔgɔ la u ka se ka lafiya sɔrɔ ka baara cogo la ani dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin u ma cogo min na minisiriw ka baara bolodaliw hukumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ baarakɛlaw ka jɛkulu kun baarakɛlaw kunna n'o ye Fasun Kulubali ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko jɛrɛ 114 n'o ye diɲɛsɛrɛgɛ naani baarakɛlaw ka tɔn ye sa u kan ka sigi sen kan juin kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 12 la baara min na kɛ Genève-kaw fɛ yen ni ye jɛrɛ 114 in ye a kan ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan sa baarakɛlaw ka ko hukumu kɔnɔna falenba minnu nana don conseil d'administration min yɛrɛ bɛ baarakɛlaw ka tɔnba kunna sa o fana ka jɛrɛ kan ka kɛ min ye jɛrɛ in sen kan sa Mali minisiri ale kan ka taa kuma min bɛ tali kɛ baara minnu kɛra Mali kɔnɔna ani baaraba minnu sera ka kɛ farafinna an fan fɛ bolo fɛ baarakɛlaw tɔgɔ la olu ka fɛɛrɛ minnu sigira sen kan minisiri fana bɛ kɛnɛya ko la sa ale fana kan ka ye kɛnɛ in kan ka se ka laseliw fana kɛ o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ sa farafinnakaw yɛrɛ ka baara bolo min sigilen don sen kan n'o ye baarakɛlaw ka bolofara min sigilen don sen kan o fana ka jɛrɛ 42 o kan ka kɛ Fasun Kulubali ale y'o kibaruya di kunun o conseil de ministre maaw ma minisiri min bɛ malidenw sigilen don kɔ kan sa Musa Aktayɛri a ko k'ale tun bɛ taama na taama min taara n'a ye Guinée équatoriale-kaw fɛ yen min ye farafinna ale ni farajɛlakaw olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluw ka fara ɲɔgɔn kan sa ka fɛɛrɛ sigi sen kan bi n'o ye farafinna ni Karayibu ni Pasifiki maaw ye olu tun bɛ u ka lajɛ 11 na lajɛ 11 in kɛra sa marisi kalo tile 28 a n'a tile 29 Malabo Guinée équatoriale-kaw fɛ yen jɛrɛ in a tun ye tali kɛ min na sa o ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sigi sen kan maa minnu bɛ n'olu b'u sigiyɔrɔ bila ka taa u garisɛgɛ ɲini kɔ kan olu ka baara bɛ se ka dɔn cogo min na min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigira sen kan o ko hukumu kɔnɔna na Mali yɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu sigi ani jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnama baara ko la ka ɲɛsin nin waleya in ma a n'a ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw Musa Aktayɛri ye o ɲɛfɔ ka fara min ye AES jamanaw fana tɔgɔ la a ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko maliden minnu bɛ yen bi n'olu bɛ kɔ kan ale ni AES jamanaden minnu bɛ kɔ kan farafinna fɛɛrɛ minnu tigɛra sen kan Mali hakilinabaw taara ka don sɛbɛn in kɔnɔna sɛbɛn min ye kuncɛli kɛ Malabokaw fɛ n'u b'a fɔ ma ko Malabokaw ka déclaration a y'a yira sa k'a fɔ k'o kɔni bɛna kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen yiriwali kuntalajan ka ɲɛsin cɛncɛn fo ka jamanaw ma olu ka wuli ka jɔ an'u ka tunganankew ka kow donni sen na ko taama in fana sen fɛ sa maliden minnu bɛ Batakaw fɛ yen ani Malabokaw fɛ yen minisiri ko ko a n'olu bɛ kuma ɲɔgɔnya la minisiri y'a yira fana k'a fɔ ko a bɔlen ye a taara Egypte-kaw fɛ yen jamana minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna ka ɲɛsin tunganankew ka fɛɛrɛw sigili ma o baaraw kɛra avril kalo tile fɔlɔ Caire-kaw fɛ n'o ye Egypte faaba ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan nin waati in na sa farafinnakaw yɛrɛ bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn ma cogo min na yaasa diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna u bɛ se ka labɛn cogo min na u tun ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi décembre kalo san 2018 n'o tun kɛra diɲɛsɛrɛgɛ naani yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna na sa o kiimɛli fana kɛra minisiri y'a yira sa ko baaraw senfɛ sa min ye Mali yɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu b'a fɛ a sera ka fɛn minnu sigi sen kan ani cɛncɛn fo ka jamanaw ka kɛ tungarankew ka ko ma ani maliden minnu bɛ kɔ kan ani farafinnaden minnu bɛ kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu bɛ se ka yiriwali kɛ u faso la cogo min na Mali ka fɛɛrɛw olu danganɛmayara kɛnɛ kan minisiri Musa Aktayɛri y'a yira sa ko taama in senfɛ fana maa wɛrɛw bɛ yen farafinna jamanabaw wɛrɛ bɛ yen ale ni Egypte jamana ɲɛmaaw an'olu ye ɲɔgɔn ye yaasa ni Mali ka bolo ɲɔgɔnnaw bɛ se ka sinsin cogo min na minisiri min bɛ jagoko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ale tun bɛ taama na Kamerunkaw fɛ yen min ye jago minisiriw olu ka lajɛ 14 o tun bɛ kɛnɛ kan yen o kɛnɛ kan sa baara in daminɛna marisi kalo tile 26 ka kuncɛ min ye marisi kalo tile 29 baabu kɔni ye tali kɛ min na Kamerunkaw fɛ yen o ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye farafinna ye ale a kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye fɛɛrɛw ka sigi sen kan a fana sen bɛ se ka don kow la cogo min na a ka jagokow n'a ka hakɛw bɛ se ka jateminɛ cogo min na minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko baabu kɔni kun jɛra k'a sɔrɔ u ma bɛnkan sɔrɔ o la u ka lasigiden minnu bɛ yen sa ɲini n'olu fɛ n'olu bɛ Genève-kaw fɛ yen olu ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ta sigi sen kan wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana min ye lajɛ in sen fɛ musaka minnu kan ka di jɛgɛmako ta na sira fɛ ale ni baarako ta na sira fɛ
ani sɔrɔ kota na sira fɛ k'u y'o kumaw bɛɛ lajɛlen fɔ min ye ko in kɔni ye a kun kan ka kuncɛ ni laɲini belebeleba min ye o ma se ka sɔrɔ o la u ka lasigiden minnu bɛ yen sa n'olu bɛ jɛnsɛnɛkɛlanin yɛrɛ tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ zenɛkaw fɛ yen k'olu lasigidenw na fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa farafinna a kumakan a n'a ka hakɛw bɛ se ka don Yaoundé baara in ale kɔfɛ minisiri min bɛ kunnafoni di ko kunna ale ni bololaw carili an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira sa ka fɔ ko min ye nɛgɛsoboli belebeleba bɛna kɛ nin kalo ye tile 11 o nana k'a siɲɛ filanan ye sa nɛgɛsoboli min nana sigi Radio Mali ale tɔgɔ la ko maaw ka nɛgɛsoboli bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min ka cɛfɔ kan bɛɛ bɛn Mali Burkina Niger nɛgɛsobolilaw de bɛna na nin kɛnɛ kan kilomɛtiri 35 bɛna boli Bamako a n'a kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na min ye jɔnjɔnw ye u bɛna daminɛ maa fɔlɔ la ka taa se maa 20 ma AES ale ni Radio Mali ka se ka AES yanga ka AES ɲɛfɔ maaw ye nɛgɛsoboli ale kɛ kun ye o ye minisiri min bɛ jamana kɔnɔna na sa n'o bɛ seko ni dɔnko kunna ani dunanjigi so Mahamudu Dafe ale conseil des ministres dɔ la k'u ye fɛɛrɛ sigi sen kan fɔ ma ko malidenya ye hakili ye sa hakili min b'a to fasodenw bɛ se ka faso kanu dɔn faso tabiyaw dɔn an ka adamadenyaw sinsinnen don mun kan ka se k'olu dɔn a y'a yira sa k'a bɛna to min ye fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan an yɛrɛ ka fɛnw ye mun ye a n'an yɛrɛ ye min ye a ka ye ɲɛna maaw ka a ye min ye fasoden ɲumanya waleyaw ye olu kɔni fiyɛ ni o kɛ fiyɛ fɛn ye min bɛ se k'a to ni kura bɛ fiyɛ denmisɛnw na cogo min na u ka sifinw y'a kɔnɔna na ka se ka faso kanu ka faso baaraw kɛ a bɛna kɛ fɛɛrɛ fana ye sa maaw ka fɛɛrɛ minnu faamu kɛrɛnkɛrɛnnenya la faso yɛrɛ ye mun ye ani faso tabiyaw n'a dabolo n'a tabiyaw n'a bololafɛnw ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana yɛrɛ ka lakodɔn fɛn belebelebaw k'olu sigi sen kan minisiri Mahamudu Dafe ko nin si tɛ se ka ɲɛ sa ko fo ka fɛɛrɛ sigi an ka arajo so n'an ka télévision so la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kibaruya bɛ se ka di cogo min na maaw ma ka kɛ ni an ka maaya ani an ka danbe o ye minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna sa ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ bana minnu b'an fɛ yan olu kow bɛ cogo min ye dengue ye ko a kɔni jɔlen don nin waati na a tɛ taa ɲɛ a tɛ segin kɔ min ye jateminɛ minnu kun kɛra waati tɛmɛnenw na sa dɔgɔkun tɛmɛnenw na kɔni a bɛ o cogoya de la hali bi président ko sa ko min ye bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ an ka hakili to an yɛrɛ la yaasa an kɛnɛbaw bɛ se ka to cogo min na ka se ka jamana in ale baaraw kɛ conseil des ministres avril kalo tile 8 san 2026 secrétaire général du gouvernement Burama Kulubali chevalier de l'ordre national bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kɔkan kibaruyaw la Falaye min ye Senegali ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati na ale ni jamana wɛrɛw yan'an ka taa kɔkan kibaruyaw la fɔlɔ an yɛrɛ fɛ yan Falaye yanni kɔkan kibaruyaw ka na min ye ministre Sadio Kamara ale ye Senegalikaw ka lasigiden man ka jamana kɔnɔ ale y'o bisimila Sadio Kamara a y'a yira sa k'a fɔ kunungo ma kofɔlen min filɛ nin ye n'o nana bɔ ale ye u ka baaraw kan ka taa kuntilenna kelen fɛ Mali ni Senegali u bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen Fatumata Binetu Rasulu Korera ale y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni nana ani Sadio kumana u ka kumaw ye tali kɛ min na sa Mali ni Senegali ka se k'a bolo dun ɲɔgɔn ma cogo min na min ye bɛn ni kelenya k'o sinsin bɛn ni kelenya sinsinni kɔfɛ sa u ka kuntilennaw ka kɛ kelen ye bi na damajɔlen du ka wale kɛlɛli o hukumu kɔnɔna na min ye Senegali lasigiden Mali kɔnɔ a ko sa ko ni Ala sɔnna a ma min ye o baara kɔni jamana fila nana bolo dun ɲɔgɔn ma k'o baara sinsin kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na kuma tɛ bamajɔlen du ka wale kɛlɛli min bɛ jamana cɛn fo ka jamana kɔnɔ olu bɛ k'a ta ba la cogo min na o ni Senegali ka kuntilennaw olu bɛna kɛ ɲɔgɔn ye Falaye min ye banajugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa avril kalo tile 7 ale kɛnɛ ye kɛnɛ min bɛ sigi ka baaraw k'olu kɛlɛli baaraw kɛ min ye ministre Assaba Jalo ye ani Mama Falo ba caman ye ɲɔgɔn ye jɛkulu in sa a kɔni kɛra fɛɛrɛ sa fɛɛrɛ min b'a to bi alamisa in yɛrɛ la n'Ala sɔnna ma Mamadu Konate kɔnɔna na u bɛna kɛnɛ belebeleba sigi
kena mina na to ma busa fraga fu fere busa sigi ma wi ka mawla family busa bana kuma tabolo ku tabolo bara kuma ku tabolo chumna baro sugu fana na ga nyefoli ka kuna fondilaw fe mi ministre ga secrétaire général fana na ibla flan de bala saka tuwaro chari dela jele musa family ke ko la chumna mi asabajalo ko mu kono na sab to tro mu be nu be fraud langa jamana kono anu ubere nyanye ka hakilina fale nyana seuka fe seko ni dongo fere kana mesigi sawo sana ma ko festival si de Niger ale nyeda kurade ayrema nyeda kuran dili hukumu kono na sa mi festival ko ni amasidu na tamashiyo yo lu fale wala sa seuka fe ni ala sona ma février kalo na ta tle fola ka ta sa tle woroma jeren ta ko mugani flana abna ta sigi senga festival si de Niger ni nyama ya sa ga ko kuma ka sawo sa yo bala ka ga sunflower ore la sang ina sang kono na sanwe samba flan mugani worai festival si de Niger tuna ke ayra la sa ko festival de Niger na ta ko ni o yo samba flan mugani wolo la ka dam na février kalo ale tle fola ka tabla tle wora la seuka o fe yelama bele o dono ala ya sa ma o yere so to na ka baraka o yere singa do ko la kosebe seu yere bela gibenga seu donga la kari o barabna na tigi singa sisa falai amusika ta ko kan kibare o la ka dam no wolofo fe wolofo ya ila saka ko minye o ka jamana jabulu kala na misigire no be super criminalité koloshi la o ka jamana kono ku tarabo wale ya chedugo do ka bolola sanfe hikashi munye ka musaka bla ka tra ka bana ye suko no dugusa geche e ko ni mana drama mugambla ya duguga je fala be ka million tiye ma chama no kumeni mbara ina Senegal ka ofre na wati la ba ina ana ka furo ni mina to dugi sarala mamunu ya ka folu ta mena no le wolo vla le sabaka luga wakele masala ya ka drama duru yo golo ulu ye duru do fiana saka tanda cybercriminalité boloka cybercriminalité da kuma Senegal ka ofre kulu ko sigile nya ban ngoyna mena Senegal be sena chove me da ke we a bela jide salo na sisa sa kiri de bina da ile falai mi mana ondi sabla na kara on fa na mama sega ta cybercriminalité ka ta foko uma January anyi waro sharia fana FM fly procureur be sega bwa kalama ka wuliga joke ka sega like walma mabuta dama ka sega procureur fi ka foko atni ko nyu soro procureur be sega like on fa flash ma nga wala fo fi ko cybercriminalité rap me ka ko in koloshi ale fana yitega da manu nga mama be ko tara dama ka sega ayra lu be sa ko lu labe milial haka mun tunana mamu nga musaga tara ko in seve abela jidima na sega ko nyoro amato wala fo fe ku ga soro ko me ga yele ke be sara la ni wati na woro buruburu wolo vla asara ga so oma samba flani muga ani duru ko nana ka soro samba flani muga nani ko me woro buruburu duru de la ni yele manu ngani soro la mu fa sa ko mi soro du daw fe gouvernement reka baraka to ko fe wa fara tati wi tati min fere o de ko ne chama fara o ga musaka o ka gine ka programme me zero ko ka fe no mo kale accident ge mi Mohamed Bangoura e ala aka confirm na law accident se fe wala ngara kunu mi kalo tele segi sa adonto ere mamu ka olu fe kuna kiri ale kere falala Maroko ni Mauritanie no bolo ngama bolo ni wama ko mo kona sa mi Maroko ka wi olu ka general Mohamed Berid ale be tamala Mauritanie ka fe ni kalo tele wala ka ta sa tele segi ma dara metali ka mina sa Maroko ni Mauritanie ga bolo ni ngama bolo masri tabaga bunga ayra lo del abe odo humu konana kalot le wolon bla sa ayra ka fosa kumi no shot re va de bana kunti no Mohamed ul Sheikh El Ghazouani ale général bismillah ka jon da ma wali man dona uni Maroka wol masri tabaka bolo ni ma hukumu o konana Djibouti de bana kunti ko ni na kale sa mu gan wolon bla sa fangala ami juma na tay na la sona ma so nga kay nyama e tukuni ayra sa ka ko chebo sama won ma wuli ale no fe Francis ka fe Francis de bana kunti no Emmanuel Macron akoko bem sur la sa ko ka ke bem bele bem na to sa sika foga sika do ko na taw ko na kelenga na dam na tuni Israel ni États-Unis frale no nga nyeshi Irama koni ila sa ko bem sur le flanie ko dida Liban o fana singa ye ala Francis ka gouvernement ya ila sa ka ko wolo masri taw ko na sa fana na fere singa minye eurowari milliard bisra an wore ka kele bino ne kele fero sigi senga minye fongo ngo mbe bi nye kono ubo la benga kerengere la solo kono ngano ga somi ke irisla kawla lulot na dangare ula do na taw ulu konna na Grèce ka fe
y'a yira sa k'a fɔ ko min ye san 2000 ale ni 27 janvier kalo nata tile fɔlɔ ni ala sɔnna ma denmisɛnnin o denmisɛnnin bɛ gɛrɛsikaw fɛ yen ni si bɛ san 15 la olu kɔni tɛna yɛlɛ bɔlɔlɔ kan tuguni u ka premier ministre n'o ye Kiriyashkov Midhatusiki ale kɔni ye kibaruya in di bɔlɔlɔ sira yɛrɛ fɛ wa min ye TikTok kan a ye kibaruya in di ye u y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ yɛrɛ sigira sen kan ka ban maa bɛ yen n'o olu kɔni ye sifinw ye n'u bɛ ka ko damatɛmɛw ka bɔ k'olu bɔ a la fɔlɔ yanni janvier kalo tile fɔlɔ cɛ san 2027 denmisɛnnin o denmisɛnnin ma san 15 sɔrɔ bɔlɔlɔ i ti yɛlɛ a ka gɛrɛsikaw fɛ yen yanni gɛrɛsi cɛ sa a yirala k'a fɔ ko indiyɛnw tun ye nin fɛɛrɛ sigi sen kan nka olu ta ye nɛgɛ kanɲɛ 23 ma se min ye sifinnakaw tɛ yɛlɛ Turki fana ye fɛɛrɛ fana sigi sen kan ka a jateminɛ jamana wɛrɛw fana bɛ ka jateminɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya in yaasa denmisɛnninnakaw bɛ se ka bɔ subahana mansinw na cogo min na ka bɔ u ka kalanminɛnw n'olu sɔrɔliw la k'a kɔn u la fan bɛɛ lajɛlen fɛ Israel wolomasiri tɔgɔ y'a yira sa k'a fɔ ko kununko min ye bɛnkan min sɔrɔla olu ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛnkan in kɔfɛ sa su kɔni a kalayara sabula olu ye gosili caman kɛ u y'a ye k'a fɔ ko Iran ka misiri minnu bɛ lakɔlɔsili kɛ k'olu tun bɛ sankolo la hali bi o de la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko n'u m'olu jigi olu ka bolo tɛna jigin nin waati na halisa o kɛlɛkɛ hukumu kɔnɔna na sa Israɛliyɛnw a yirala sa k'a fɔ k'u kɔni ye su ni tile bɛɛ lajɛlen kɛ kununko Liban kan min ye Liban ye u kɔni ye maa caman fa ye a yirala sa k'a fɔ ko maa 220 ani maa 254 o de fatura nin waati na sa min ye maa 1165 olu jogilen don k'a sɔrɔ min ye Pakistankaw ka premier ministre ye bɛnkan in sɔrɔli waati a y'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko fɛɛrɛ ninnu sigilen filɛ sen kan nin ye k'a tɛ kɛ Liban kɔ nka premier ministre n'o ye Benjamin Netanyahu ye ale fana bɔra k'a yira sa k'a fɔ ko bɛnkan in ko Liban sen t'a la a samasama kɔni bɛ sen na yan'o cɛ min ye Irankaw ye olu ye Detroit d'Hormuz datugu tuguni o sabula ko min ye Israël ye a bɛ ka Liban gosi hali bi fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ la États-Unis kaw olu yɛrɛ fɛ yen bi wulikajɔ kɛlen don jɛkulu caman fɛ min ye ka ɲɛsin Trump ma politiki sira na sira fɛ sa jamanadenw ka jɛkulu caman bɛ yen bi ale ni jamanadenw ka wasadenw caman bɛ yen bi olu kɛlen don ka wulikajɔ kɛ ka sɛbɛnw sigi sen kan ko Trump ko k'a bɔ jamanakuntigiya la pewu sabula k'a kelen pe dɔrɔn de bɛ ka kɛlɛ in kɛ min ye Trump yɛrɛ a y'a yira sa ko olu bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa ka bɔ OTAN kɔnɔna na pewu u bɛna OTAN kura min sigi sa k'u kɔni bɛna o kɛ ko nka ko Faransi sen tɛna don la u b'a fɛ ka kɛ ni jamana ye jamana min n'o ye Ukraine ye farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ Fala ye an ka minisiri n'o o ye Abdul Qasim Ibrahim Fama ye ale bɛ taama la nin waati na Turkikaw fɛ yen taama min sen fɛ sa farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka minisiri a taara bɔ an ka ndolancilaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ Istanbul yɛrɛ kɔnɔna na n'olu bɛ jouer bi tɔn fɛ n'a fɔ ma ko Fenerbahçe Nene Dorgeles ale ni Ngolo Kante nin ndolancila fila bɛɛ lajɛlen ye maliden ye u bɛɛ lajɛlen bɛ Fenerbahçe ale kɔnɔna na u ka présence ale kɔni ni u ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa ka minisiri kunbɛn minisiri ko k'a nana foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Nene Dorgeles ma a bɛ wulikajɔ min na bi Mali équipe nationale o kɔnɔna na Ngolo Kante k'o kɔni fo k'o waleɲuman dɔn a kɛlen don ka min ye sifinw ka degeli kɛyɔrɔ min sigi Mali kɔnɔna na n'a ka Malikaw bɛ sen na nin waati na ka n'a waleɲuman dɔn a ye nin ndolancila fila bɛɛ lajɛlen minisiri jɛra sa ka photo ta ka sɔrɔ ka Fenerbahçe ale ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen yira u la u ka tɔn ɲɛmaaba yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan minisiri min fana b'u ka farikolo ɲɛnajɛ kunna Turki o fana tun bɛ ani yiriwali ko ta na sira farikolo ɲɛnajɛ fana dungɛ fɛn fɛn bɛ yen sa ka taa fara Fenerbahçe yɛrɛ tɔn ɲɛmaa kan u bɛɛ lajɛlen tun bɛ Mali minisiri ale kɛrɛfɛ halisa farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ Fala ye sifin minnu si ma san 17 sɔrɔ sa olu ka Coupe d'Afrique kan ka taa Marocains fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale bɛna taa jɛkulu min kɔnɔ a bɛ fɔ ma ko groupe C groupe C sa ani Angola Tanzanie ani Mozambique an n'olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen tirage o de kɛra ko o jaabi di tirage in kɛra kununko sa min ye avril kalo tile 8 ye min ye kɛrikaw olu fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko min ye jɔyɔrɔ in yɛrɛ kɔni sa n'o ye compétition in ye ɲɔgɔndan in ye ale bɛ daminɛ mai kalo tile 13 ka taa bila juin kalo o tile fɔlɔ a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ min ye Mohamed VI ale tɔgɔ la ndolanci kɛnɛ kɔnɔna na arabakaw fɛ yen Maroc an b'an ka kibaruyaw kun cɛ ni min ye Fala ye o man di Mali minisiri muso fɔlɔ min kɛra min ye kunnafonidi minisiri ye a tɔgɔ ye ko Fatou Ɲang a tun bɛ Gakulakaw ka sigi la a fatura avril kalo tile 7 k'a si to san 87 la min ye a ka jɛnajɛw kan ka kɛ bi n'Ala sɔnna ma a bɛ kɛ